An b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'aw fo a ka lajɛli la. Komi an ka video tɛmɛnen na session bɛ créer Windows kɔnɔ cogoya min na an y'o kɛ. Bi video in na an bɛna mun yira aw la o de ye mot de passe bɛ kɛ i ka session na cogo di. Toujours an bɛ Windows 7 de kan. C'est à dire k'i ka machine minɛ machine min na ni mot de passe mun ye o bɛ kɛ machine na cogo di. Pour que i ka mot de passe kɛ fɛngɛ machine session na i b'a cliquer menu démarrer sanfɛ ka na cliquer sur panneau de configuration. Donc panneau de configuration bɛ ni affichage di compte et protection des utilisateurs i bɛ don yen, compte d'utilisateur i bɛ don yen. Et là maintenant tu vas dans gérer un autre compte. Il va gérer un autre compte là. Donc, il va gérer un autre compte là, c'est ça. Compte mon bika machine sans faire au compte de flâner. Ni bina mot de passe que compte mon et vous choisir. Maintenant, mot de passe que utilisateur là. Donc, va cliquer au sans faire. Ni a cliqué au sans faire. Donc, possibilité mon biblo absolument affiché. Modifier le nom du compte ou il bina iga compte in tɔgɔ yɛlɛma i ka session tɔgɔ yɛlɛma, créer un mot de passe ni bina mot de passe k'a la, ni bina image falen, contrôle parental pour que denmisɛnninw kana se ka don yɔrɔ la u man ka don yɔrɔ min na ou ka ja jugu dɔw filɛ a ka sanfɛ. Modifier le type de compte ni compte administrateur de don ni fɛ ka kɛ compte standard ou standard ni fɛ ka kɛ administratif ye. Supprimer les comptes ni fɛ ka compte supprimer. Donc ni fɛ ka taa compte dɔ wɛrɛ la ka t'o gérer i b'a cliquer yan. Donc i bɛ segin ka taa i ka fenêtre dɔ in na i b'i ka compte bɛɛ ye. Donc maintenant an ka bi ta bɛ mun kan o de ye mot de passe bɛ kɛ compte de session na cogo di. Pour i ka mot de passe k'a la i b'a cliquer sur créer un mot de passe. Donc n'i y'a cliquer sur créer un mot de passe i bɛ sɔrɔ k'i ka mot de passe don. Bon a filɛ ka nin message in bɔ nin b'a yira k'a fɔ ko i ka majuscule b'a la. O de y'a to ni a bɛ mot de passe don i bɛ hakili to a la parce que i ye mot de passe mun don n'i y'a don majuscule de la ni machine bɛ minuscule la n'i y'o mot de passe kelen don a tɛ sɔn parce que e y'a don ni majuscule de ye. Donc maintenant o kama n'i bɛ mot de passe don depuis a dontɔ la a jateminɛ ni machine bɛ majuscule de la ou bien ni a bɛ minuscule de la. Ok misali la n bɛna mot de passe kɛ 1 2 3 4 5 6. Donc maintenant ko n k'o confirmer duguma n bɛ segin a ka duguma tuguni 1 2 3 4 5 6 et voilà. Donc maintenant ni ne ye n ka mot de passe ye dugumala la o kɛlen don ka ko entrer une identification. Identification ye mun ye ka kuma dɔ fɔ ka mot dɔ bila mot mun b'i hakili jigin i ka mot de passe la. Voilà, mais i t'a kɛ mot de passe yɛrɛ parce que Windows 7 la généralement i bɛna mot mun bila i bɛna mot mun don nin yɔrɔnin in na indication in na ale bɛ ye ɲɛ la. Donc n'i y'a k'i ka mot de passe yɛrɛ a tigi b'i ka mot de passe ye. Donc i bɛ kuma dɔ de don nin yɔrɔ in na kuma in mun b'i hakili jigin i ka mot de passe la. Misala ne ye 1 2 3 de don ni ne y'a sɛbɛn sisan ko nombre 6 par exemple n bɛ se k'a sɛbɛn sisan ou bien n b'a sɛbɛn dɔrɔn chiffre par exemple n b'a sɛbɛn ko chiffre n'a ye n diya n bɛ se ka 6 kɛ yan pour que n ka dɔn k'a dannen don 6 la chiffre 6. Donc ni ne ye nin kɛ n ka indication ye ni n tilala n b'a cliquer sur créer un compte. Voilà nin de ye mot de passe kɛlen ye n ka compte de session na. Donc maintenant n b'a fermer. n b'a cliquer en fait n bɛ nin session fermer pour voir. n bɛ nin fermer. Donc n'o kɛra i b'a ye a bɛ na page de démarrage de session na. Voilà bon sisan i b'a ye ni n ko n bɛ don ni n y'a cliquer a sanfɛ i b'a ye a bɛ mot de passe demander. Donc an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a ka nin video lajɛli la a y'aw abonné et puis ka cloche de notification appuyer
pour que a bɛ se ka ni ye video bila dɔrɔn a bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na